bi Mali lajɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani yantuma aw bisimila bi Mali kibaruya kan bi sibiri avril kalo tile 29 san 2023 kibaruya m'an bolo bi a bɛ tali kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kibaruyaw la an b'a fɔ a ye k'aw bisimila bi Mali kibaruyaw kan. An balimaw an b'a daminɛ ni kibaruya mun ye o tɛ kibaruya duman ye kosɛbɛ sabula Mediatique Télé ɲɛmɔgɔyaso bɛ Maliyɛnw ladɔnniya k'a fɔ ko maa marifatigi ɲɛda datugulen dɔw ye u ka baarakɛla kunnafonidila n'o ye Idriss Martinez Konipo ye minɛ ka tunu n'a ye. Ko in kɛra jumadon avril kalo tile 28 san 2023 a ka barokɛyɔrɔ la quartier Mali la. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka a ni lakana. An ye ni kibaruya sɔrɔ ka bɔ Mediatique Télé yɔrɔ la. An balima o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kalo 4 kaso kɔfɛ sɛbɛnnikɛla Dunbi Fagoli ni Kamitu ka ɲɛmɔgɔba don Mali kɔnɔna na yan nɔ k'a kana bila la. An bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ Dunbi Fagoli commune 4 procureur Touré o de tun ye mandat de dépôt d'a kan kalo tɛmɛnen ninnu na ka sababu kɛ k'a ye lafasali ta ka Mahamadu Danbele sɛgɛrɛ. Mahamadu Danbele mun y'a sen da alikuranɛ kan k'a tereke duguma. An ye ni kibaruya sɔrɔ ka bɔ Renouveau Télé yɔrɔ la. An balima o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 28 san 2023 Bajangara Mopti mara la an ka lakana tigilamɔgɔw ye jatigɛ wale kɛbaw ka minɛn caman minɛ minnu bɛ tali kɛ dabalo dumuniw na ani bolimafɛnw caman. U ye ni bolimafɛn ninnu ani dabalo dumuni ninnu minɛ Mopti mara la Bajangara. An ye ni kibaruya sɔrɔ ka bɔ kunnafoni B24 yɔrɔ la. An balima o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Sikassokaw fɛ yen. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko wulikajɔ ba kɛra Sikasso. Sikasso Force Vive y'a ɲini k'a fɔ ko MINUSMA ka ta ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na sabula ko jamana basigi ani jamana ka kelenya jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tɛ se ka sabati togo si la ka MINUSMA to jamana kɔnɔna na yan nɔ. An ye ni kibaruya sɔrɔ ka bɔ Renouveau Télé yɔrɔ la a bonya b'a la. An balimaw an bɛ bi kibaruya kuncɛ ni jamana kɔkan kibaruyaw ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ l'influenceuse n'a bɛ wele ko Brenda ni kɛnɛya jamanaden don balila ka bin Malaisie aéroport la ka fatu. O kɔ u taalen n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw y'a sɔrɔ k'a fɔ a furu kɔnɔna na cocaïne furuko 34 de sɔrɔla ye. An ye ni kibaruya sɔrɔ ka bɔ Afrique Magazine yɔrɔ la. An balimaw an ka bi don kibaru an b'a kuncɛ yan nɔ an bɛ foli di an lamɛnbaaw ma a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma wasalam.